bawo ma sogolendo anani wakati na mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw fɛ an b'a fɔ aw ni yantuma aw bisimila aw ka bi juma juin kalo tile 30 kunnafoniw kɛnɛ kan. Nina samba fila ani mugan saba femi ka do ka fo shin jamala ale ni farafina ka bulu di nyogoma jako ani soro siraka amwe o ta ko tanana ayira ka fo ko kabiri bulu di nyogoma indamne ka sibi mani afle asantana ka fo ko korata o chama ani yata ko chama ni sorola kerengere ne ala jako sirafe amta kalonko kunka femi diplôme d'études fondamentales ni oye defi duguma kalande o ganyo ndan mege samusa ni ale jabi boraka bi sibirite meli o kofe première nationale ni ale dika kuru charani ni na defugela o bela tiralita ni ale toko ko Fatoumata Bouare ikado ka fo anga ministre minka bara penido kalanko ma ale o koni bisimila aga ministère konnala mi keneka abaraka nyokonto meno e ministre de la paix et de la cohésion nationale kenega ministre muso ya iraka fo ko ni so jaba ani kunkorota ko ale se wara kosobe kada ninka o sinfe ay moto jakarta klindi Fatoumata Bouare mani ale première nationale wala sa abesiga a chesiri kosobe halibi djihadistes du groupe d'État islamique dans le nord du Mali ni uwafa uwerema ko o jihadisi ikaro kafo olukone civili mogota ani saba faga taratate menejo kalo klimwa ani ulumla aywa awun sogolin tunu anabi ama foni ni bidanski ke aw ka bi kuna fona aw ni ce aw ka lamen kunyumana alaka tene irani ni aw bela